Bi ambe tarata dona November kalo kle kononton amalima o bisimila amala chuka don kibaru keneka bi kibara munum bambulo kada kuloga ode kay ye police so premier arrondissement ule bingal kala dawmne kibara mun serama ul kon ne ayire kafo kay ye marabolo dobe no ko sajola premier arrondissement police ule tegeda bingal kala daw kan yoro ko fale neno segal do ya ayire kafo ko ni ma jugununu ko dogo kun temele ko ulu dawre bingal ke waleta kanya si bangi doma kay konala ko ni mo gon be mina watimna ko ko ni kera khasro marfa chama kon be ubulo kay premier arrondissement au commissaire ka fala ko albi sika lu be sina ko wala sa uto ulu be sika mine jogamna kibara ware mamulo kada kuloka wore be mago konala sutuba jedo woni sara akaso kono yenno ayere la kafa ko ni chayen koni ko aso mo komado kawla dona kafo kunu tenendo novembre kalo cléchehi 16e arrondissement commissaire ale koni sebenke kayire kafo ko jedo sara so labambal do kono sutuba ko ni chayen koni ko aso mo komado ko ni chayen koni ka karante kono ko atona jamuye seku jalwe ko awolla ka ni avril kalo cléchehi samba kele ani keme kono ton bishik ni kele gwana wasulu ko afa oye musae ko aba oye kaja jakte ko ni chayen kono kuye mashiba bollae ko apme so labambal do kono sotiba ko chenga telephone kono na kono la jela ni do kono ga numero be se ka soro a so mo do ko numero jonjon kono masoro akuna kaseka asomo la dunia ame wakati mne ko sisa ni chayen ale woni shube sotiba CCRF morkula so ni asomo uluka la soro kibarabare mamulo kada kuloka Institut National des Arts ni oye inae o e holde lu ya yire ka foko ubena dagal loke uga kalanso dala novembre kalo kletan sini kibaram serama ulu konne ya yire ka fo juma temele ina ale ayem mogo ulu kuna fendina ko ni faranyogonka ka uga de gunda ukuluka ni kalande nun kon ka fola ko uluka kalanso ni oye inae o sigi chugo yere maskuba konnala ko uluka kalanso o la sorole ka gele uluma ko sebe ko ba ko o yere ko fene ko fe ko kalanso o la sanu yali ka gele ko ni yore fene ta ka laje ko yore nye yoro korobaye ko ga ko alibi yoro te ka fente ka glan ala ko wa fene ko uluka klasi do be no ko o ko ni keleme fen ko lo mara yoro di o kama ni o ko le nun keleme ka wuli ka jow buluda wala sa chuka amna ulu be se ka kalanke lafsha konnala kuna foni kunjala kibara wara mambulo kada kuloka o de karido novembre kalo kle wolonvla kay o marabolo nyama ulu e million kele aleni wa kemeni wa bioro ni doni ko di mali fini tuguma kay ka utola kibaram nasrama ulu konne ayire ka fo karido kay ka ulu ka nyama kere ne yala directeur de cabinet du gouverneur Amadou Diko ko wani wari ko di la fene ka adama ben jara ni oye yara wolo de busul la rampar ulu ka nyama e adira o yere fene ka seriala kay marabolo nyama ulu ko ni wari ndi mali fini tugu tokola wala sa jogo amna uga seka uyere de mekelege minankula kaseka lakana sabati malde mela jele ambalma onine kuye o ha bidon kibaro e kada okluka ani je aka